do kan ɲininkali nana an ye hiju juru ko min fɔ hari sisa fure ka fɔ juru saralen kɔfɛ dɛ i ka taa hiji bon ko do ko salo a ye ya ka hiju wari sara ma do ko $3 wa bon ko ɲina dɔ farala hiju wari kan bon minnu bɛ hiju kɔɲa na hari bi a dɔw yɛrɛ bɛ jama la y'a fɔ n ye ko hiju kɛra $4,135,000 o hiju ye o de ye ɲina wa ko dɔ fule ka fara hiju kan wa ale ye $3 de sara yala ni $1 ni dɔɔni min n b'a ale ta kan n'a y'o juru mina a ka balima dɔ la a ka mɔgɔ dɔ la n'a bɔra hiju yɔrɔ la k'o sara a ka hiju bɛ cogo di o la ale ka ɲininkali ye nin de bon fɔlɔ la fɔlɔ ni dɔɔnikɛbaw ko mɔgɔ kana taa hiju yɔrɔ la ka juru to i la juruw ye cogoya fila de juru dɔ bɛ yen sarati de fɔra o juru in na sarati ma se e yɛrɛ b'a dɔn ni ne taara n ka hiju la n bɛ taa n ka hiju la ka na ni sarati in dafara a tigi ka juru se bɛ ɲɛ n b'a sara nin juru sugu nin ti bali hiju la dɛ misali la e ni dɔ ye fɛɛrɛ dɔ de kɛ a ye papiye 3 ni ɲɔgɔn cɛ an ka sarati ye de kalo 4 i bɛ n ka juru sara bon o kalo 4 aw ye o juru in dɔ ɲɔgɔn na nin kalo yɛrɛ de la ko kalo 4 de i b'ale sara dati y'o de sarati y'o de kalo 4 ma se e bɛ se ka taa i ka hiju la ka na ka bɛn sarati ma ni nana n'a ka sarati sera fana i n'a sarati la sarati min na ko a ka juru ka sara ni nana fana a se b'i ye a wagati fana i bɛ se ka ka juru sara nin ti bali hiju la nin ye juru cogo fɔlɔ ye juru sɔrɔ cogo filanan ni dɔnnikɛbaw ko a man kan i ka taa hiju la ka juru to i la o ye de juru min a b'i kan na a sara wagati fana dati sera sara wagati fana dati sera u bɛ juru min a b'i kan na sarati ma fɔ a ye n'i ye n t'a sɔrɔ i b'a di bon nin juru sugu dɔnnikɛbaw ko a man kan i ka taa hiji kan nin dɔ to i kan na mɛ ni mɔgɔ min y'a ɲɛ tugu i taara hiji k'a to i kan na i ka hiju kɔni ka kɛnɛ i ka hiju sahalen do fɛn t'i ka hiju la dɛ a sahalen do mɛ i ye fɛn de kɛ min man kan i kan ka mɔgɔw de ka juru sara fɔlɔ sanni i ka taa hiju yɔrɔ la juru minnu n'u sara wagati dati sera u bɛ dati t'u la u tigi b'a kɛ a ɲini fɛ i k'i ka juru sara fana i ni nin juru sugu kana taa i n'u kana taa hiju yɔrɔ la mɛ hali nin juru sugu n'i y'a ɲini u tigi fɛ n bɛ taa hiju la a ye jɛn di n ka taa wa dɔnnikɛbaw ko n'u ye jɛn di ma ko baasi t'a la mɛ dɔw ko nin man kan ka kɛ parce que u bɛ se ka maloya ka saamɛ ka jɛn di ma ka sɔrɔ u ma jɛn n'a ye wala nin juru sugu de juru min n'u ko a man kan i ka taa hiju kɛ n'a ye o ye juru filanan in de ye juru sara sarali sarati dafalen de don fo a ka juru ka sara de se b'i ye ka sara fana a tigi b'a kɛ k'i a ka juru ɲini fana i fɛ fana ka taa hiju ka to i la k'o to i la o man kan o juru sara de sani ka taa mɛ n'i y'a tugu i taara i ka hiju ka kɛnɛ mɛ a ka juru in de b'i la n'i ye fɛn kɛ min man kan mɛ nin ta n'an bɔra nin na an bɛna ale ka jaabu la nin ta jaabu ye mun ye n'a y'a sɔrɔ nin ye setigi de bon sisan de $1 min bɛ fara wari kan o de ta ale bolo sisan mɛ ni ala y'a kɛ ale y'a dɔn ale bɛ baara la ou bien komarasi de don ni n taara sani ka na n filɛ ka nin juru min ɲɔgɔnna ta nin bɛ sɔrɔ n kɔfɛ n ka minɛnw na n ka jago ni n ka fɛn na ni nana a sarali tɛ n kɔnɔna fili baasi tɛ nin na nin tɛ komi juru baasi tɛ nin na i bɛ se ka nin ta k'i ka hiju dafa sayiwa k'i ka hiju wari dafa ni nana ni se b'i ye moyi b'i ye i bɛ se ka tigi ta sɔrɔ ka d'a ma baasi t'o la bon nin ye ɲininkali dɔ de ye a bɔra kɔfɛ ka na ko muso dɔ de don a n'a cɛ de bilala ɲɔgɔn na muso in kɔnɔma don a ye cɛ wele tribunal la a ye cɛ wele faamaw la cɛ weleli faamaw la o fana ye cɛ tɔɔrɔ a ye muso in gɛn
a ye muso gɛn ko a ka taa ka faso kɔnɔ bon ko muso ka kɔnɔma de don ko muso in gɛnnen ko dɔ nana a fɔ ale ye ko nin filɛ k'a ka muso in gɛn yala muso ye a bɛ se ka sagi ni a mako bɛ muso in na a bɛ se ka sagi ka don a ka so kɔnɔ ou bien a tɛ se ka kɛ k'u taara karamɔgɔ dɔ ɲininka ko a ko muso kɔnɔma de don ni muso n'a a jiginna a ye dencɛ de sɔrɔ ko o bɛ dɔn hari n'a y'a sɔrɔ ale y'a bila de ni muso in jiginna a ye denkɛ de sɔrɔ ko a bɛ dɔn mais ni muso a bilalen don n'a bilala a kɔnɔma don ko n'a jiginna a ye denmuso de sɔrɔ o ye furu bɔlen ye kow nana nin fɔ ale ye ko ale ma deli ka nin mɛn mais karamɔgɔw ka ɲininka nin na olu ka ɲininkali filɛ de nin jaabu ye min ye fɔlɔ olu ko a y'a gɛn de ni bilali ma fɔ a diminana de a ye muso gɛn a ma bilali kuma fɔ a da la muso ma bila o parce que i diminana ka mɔgɔ gɛn ou bien taa i ka faso la ou bien bɔ n ka du kɔnɔ dɔɔnikɛbaw ko ninnu tɛ bilali ye fɔlɔ dɛ u b'a fɔ ninnu ma alikinayatu ninnu tɛ se ka kɛ bilali ye fɔlɔ fo e yɛrɛ ka ŋaniya la ni kumana la ni ko ni ne y'a gɛn ko a ka taa ne y'a bila de koyi wala a bɛ kɛ bilali ye ou bien ni ne ko taa i ka faso la ne y'i bila de koyi a bɛ kɛ bilali ye ou bien ni ne ko bɔ n ka du kɔnɔ ne ka laɲini bɛ bilali la a bɛ kɛ bilali ye mais ni yɛrɛ ma ninnu kɛ bilali ye u tɛ kɛ bilali ye o delila ye mun ye Kaabu bin Maliki ka hadisa la tuma min ciden k'u ma bɔ u ka musow ma a ko a ka muso ma taa i faso kɔnɔ sani ala ka kiiri tigɛ nin ko la a ma kɛ bilali ye donc u ko kinayatu min filɛ denni tɛ ko a y'a gɛn o tɛ muso bila ye dɛ a ka muso b'a ka compte de la ni dusu sumana a bɛ a ɲini a ka muso somɔgɔ fɛ muso ka segin a ka so kɔnɔ nin ma bila bilali tɛ nin ne a ma bila a diminanen de dɔrɔn a y'a gɛn ni dusu sumana a bɛ segin a ma bila dɛ hari ni muso jiginna a ka muso dɔ mais n'a y'a sɔrɔ bilali de fɔra sa taa ɲi bila bilali kuma de fɔra ni a kɔnɔma de don a ka i da de fo a ka taa jigi wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada anna hamlahunna ala ko muso min n'a bilala muso kɔnɔma ka i da ye de a ka jigi donc n'a mako b'a ka muso la n'a y'a sɔrɔ bilali de fɔra n'a mako b'a ka muso la a ka muso sagi ka don a ka so kɔnɔ san'a ka jigi dɛ ni muso kɔni jigira bilali de fɔra a ka i da ye de a ka jigi n'a jigira a jigira ni denkɛ de o a jigira ni denmuso de ye o ye furu bannenw ni ɲɔgɔn cɛ i da banna dɛ denkɛ de sɔrɔla denmuso sɔrɔla i da banna dɛ n'a kɔni jiginna bon n'a y'a sɔrɔ bilali ye bilali kɔ kelen de ou bien fura saba ma dafa toujours a bɛ se ka furu mais a b'a ɲini kura de n'a jiginna ka sɔrɔ a ma sagi bilali fɔlɔ dɔ filanan de n'a jiginna furu bɔra ni ɲɔgɔn cɛ dɛ mais a bɛ se ka furu ka a ɲini a ka walijuw fɛ ɲini kura ye furu nafolo kura bɛ bɔ ka furu siri kura ye a bɛ sagi n'a jiginna kɔni bon nin hakilina min bɛ hari a bɛ jamana mɔgɔw dɔ hari a bɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔw dɔ bolo ni muso kɔnɔman bilala dɔrɔn a taara a ka faso kɔnɔ n'a jiginna a ye denkɛ sɔrɔ ko a yɛrɛ y'a yɛrɛ dɔn o b'a sagi ka don mais n'a kɛra denmuso de ye o ye furu bannen nin bɛɛ tɛ muso dɔgɔyali ye wa denmuso ni dɔgɔyali ni denmuso kɔniyali de filɛ nin bɛɛ donc mais k'a sɔrɔ lesiri si tɛ ninnu na den la ni muso kɔni a kɔnɔma de la jiginna denkɛ dɔ denmuso dɔ fulaniw dɔ ni kɔnɔ kɔni min b'a la o kɔnɔ jiginna n'o kaba i da de banna ni bilali ma dafa ni mako b'a la i b'a ɲini kɔrɔ i b'a furu ni bilali dafara saba ye fo cɛ wɛrɛ k'a furu a tɛ daga ye bon ko coupe de wa ora laɲini dɔrɔn bɛɛ bɛ deni sugu min ni denmisɛnninw bɛ tulonkɛ kɛ n'a ye bɛɛ bɛ deni minnu bɛ n'i ma fɛn sawura la hadamaden sawura la ka olu baara kɛ olu la ka sanni fɛɛrɛ kɛ k'u k'i ka jago minɛ o bɛ cogo di bon dɔnnikɛbaw y'a yira bɛɛ bɛ deni sugu minnu fila tile la denmisɛnninw bɛ fɔ cogo min
min be komi hadamaden yɛrɛ dafale tamama fo a dɔw kuran b'a la u bɛ fili b'a la a bɛ ɲa yɛrɛ komi dɔw yɛrɛ bɛ se ka taama dɔɔni ka jɔ a ko ninnu marali u bɛ k'u sa den ɲɛ a tɛ bɛn ninnu bɛ komi hadamaden dafalen dɛ dɔw bɛ dalila kɛ min ye ko an b'a isetu ko ewa bɛɛ bɛ dɛnɛlama dɔ tun b'a bolo ko a sɔlama ko a tun bɛ tulonkɛ kɛ n'a ye ciden tire la ko o la nɔgɔya kɛra la bɛɛ bɛ dɛnu ninnu dagara denmisɛnninw ye a ko kelenw tɛ dɛ an b'a sisan ninnu ta dese sugu min tun b'olu bolo sawura dafalen t'a la u bɛ hadamaden sawura deselen misaliyaw de ye ɲaw misaliyaw bɛ ye kilo misaliyaw bɛ ye sew misaliyaw bɛ mɛ a tɛ komi o b'a la tamama ka dafa an b'a setu ta ye o de sawura ninnu dafalen t'a la n'i ma a dɔw kɔlɔsi yɛrɛ de i t'a dɔn fɛn sugu min dɔn sawuraw dafalen t'a la misaliyaw de b'a la nɔgɔya kɛra o de la denmisɛnnin ka tulonkɛ kɛ n'a ye mɛ anw tile la bɛɛ bɛ deni sugu minnu filɛ nin ye n'u bɛ komi hadamaden tamama u b'a essayé ka dɔw lakuma yɛrɛ dɔw bɛ taama yɛrɛ ka tiɲɛni d'u ma ka kuran d'u ma ou bien ka pili k'a la ninnu marali a tɛ da i ka ninnu san denmisɛnnin ye ko a ka tulonkɛ kɛ n'u ye a tɛ daga i ka ninnu k'i ka jagominɛ ka sanni feere ko la a tɛ bɛn ninnu ye haramu de a ka ɲininkali filanan n'a kɛra fila dɔrɔn ne bɛ ɲininka nin bɛ ɲɛ ko baarakɛden muso yala bɛ daga i ka hijabu wajibiya kan wa naam dɔnnikɛbaw ko ni baarakɛden muso b'i bolo baarakɛden b'i bolo ni musoma de don a bɛ so min kɔnɔ aw ka jumaramɛ tɛ jumaramɛ taa n'a a cɛ a wajibilen b'a ka farikolo bɛ sutura ka bɔ dutigi yɛrɛ ma ani dudenw cɛ minnu bɛ sutura wajibilen b'a kan dɛ kɔli manimuso tɔ mɛ an ka ɲɛnamaya kɔni an bɛ ala deli de hari bi ala kan dafa ala ka limaniya d'a ma ka siranyaw d'a ma ka diina faamu d'a ma kan dafa ala ye kow ɲinan fɛ cogo min ciden ye kow ɲinan fɛ cogo min n'an bɛ se k'o ko o cogo la sinon sariya kɔni la ni baarakɛden musoma b'i bolo a wajibilen b'a kan de walimuso de don a ka hijabu dafalen de don a ka yɔrɔsi kana ye bon ko min ewa dɔ ko ale bɛ jago de la a bɛ baganw de feere ko dɔ b'a fɛ ka bagan dɔ san ale bolo yala bɛ daga ka bagan in foto ta k'a ci a tigi ma wa nin tɛ kɛ sababu ye ka foto ta ladaga ba mankutu ye min ɲasi hakɛ ye mun ye ou bien a bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila ka taa lajɛ bagan dɔ foto bɛ se ka ta foto bɛ se ka bagan dɔ kɛ belebeleba ye n'i y'a ye i bɛ jɔ a la foto bɛ se ka bagan dɔ kɛ a fasalen foto ta cogo ou bien ka dɔgɔya i ɲɛ kɔrɔ n'i y'a ye belebeleba don foto ninnu tɛ darura ye k'a ladaga ko i bɛ dɔ foto ta la a yɛrɛ dalen bɛ mɔgɔ min na ka taa bagan in lajɛ ou bien i ka bagan in si hakɛ na mankutu fɔ a ye mais nin tɛ foto ta ladaga silamɛ sariya la waaleykum salam idan mani ko bon laɲini kanin ka o ye fɔlɔ min fɔ ale ye o tɛ sababa ye de wa bon laɲini dɔrɔn nin ye min fɔ nin ye tiɲɛ ko de dɔw de don ka bangebaga fatura u ka tiɲɛ bon a bɛ komi tiɲɛ in a kibaruya bɛ minnu bolo du de don olu ye du in valeri jate hakɛ dɔ ye
ko musow ta ye mun ye denmusow ta ye mun ye u y'o fɔ ale ye denmusow dɔ de ye k'u bɛna ale t'a dama a muso de don a furumuso ale y'a ka furumuso de ye olu ka sumunu bɛ kan ka bɛn min na k'u y'a hakɛ fɔ ale ta bɛnna min na k'u bɛna da ale ma ko ani sisan cɛ k'u mana ale t'a dama yala dagara ya ka wuli a ka hakɛ ɲini wa o dagara ye kɛ a dagara ya ka wuli k'a ka hakɛ ɲini wa hari u ye so min valeur jate mina n'a ma da o fana la a kan k'o bɛɛ ɲɛɲini a ye an ka ne ka sumunu hakɛ min fɔ nin ye aw ye so valeur jate mina hakɛ jumɛn na n'u y'o fɔ ko ale fana dalen bɛ mɔgɔ minnu na minnu bɛ soko dɔn u ko tiɲɛ la u ye so ka valeur fɔ hakɛ min ye tɛ nin de don a b'a wasa dɔ la n'u ko ninnu ye so hakɛ fɔ min na nin so valeur b'o sanfɛ dɛ wala a b'a ka hakɛ ɲini so valeur bɛ min na hakika la jate ka kɛ o de k'ale ka sumuna bɛ min na u ka d'a ma nin y'a ka hakɛ da dagara ka nin ɲini n'a yɛrɛ y'a dɔn n'a y'a ɲini a b'a sɔrɔ a dagara k'a ka hakɛ ɲini ko ni mɔgɔ min e n'i ka muso ani juma ani baarakɛden e n'i ka muso n'i ka baarakɛden de bɛ so kɔnɔ ni e bɛ wayaasi a bɛ daga e ka cɛ garadingɛ ta k'a bila i ka so kɔnɔ wa i ma suruku bila i ka so kɔnɔ suruku ta k'a bila i ka so kɔnɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ a y'a bɛɛ to a filɛ ni a ye min dɔn ka tɔ min to yen i n'o sɔrɔ yen o bɛ daga ye cogo di ka suruku bila ka taa ka bila i ka denbaya la cɛ la hawla wala quwwata illa billah o tɛ daga ye wa alaikum salam ando hinte ngana igene tata hinte anke nyaga hoy ki nyaga to hoy anga kumana tinu subaka wene ga yala jurumu watinga ba we jurumu te bon ko ni mɔgɔ ni fiɲɛ tɔw bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ɲa tɛ ko la e ɲa bɛ ko la i bɛ sogow ta k'u dun ale ɲa tolo bɛ cogo di bon min ye kuranna aya ye suratu nuru kɔnɔ ala ko junubu taw la ani fiɲɛ tɔw ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que sɛbanw olu tun bɛ nin jate minna nin ye finauté de ne n'a bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ sɔrɔ ne bɛ se ka dumuni ka yɔrɔ jumanw ye n b'o don ale t'o ye o bɛ cogo di ala ko junubu taw ya ni fiɲɛ tɔw ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ mais nin filɛ ka min fɔ i yɛrɛ kana dabɔ a kama ka sogow i bolo kɛ ka sogow bɔ a kɔrɔ ka tugu bili kɔrɔ ka kɔrɔ lankolon to o tɛ daga ye dɛ o tɛ daga ye i bɛ sogow to fɛn sanfɛ bɛɛ b'a ta ale yɛrɛ b'a bolo ta n'a bolo ye min sama k'a sɔrɔ o filɛ ou bien ni e yɛrɛ bɛ hinɛ la mumini ɲuman ye mun la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ni ye mumini dafalen ye sogo min yɛrɛ kaɲi ni e ye dɔ tigɛ ka bɔ a la dɔ bila a kɔrɔ ko sogo b'i kɔrɔ nin de kaɲi voilà nin de kaɲi mais hari n'i ma nin kɛ i kana kɛrɛkɛrɛya k'u dun k'o to k'u bɔ a kɔrɔ k'u bila i kɔrɔ i kana o kɔni kɛ bon ko muso min bɛ taa filɛlikɛla fɛ ka na saraka bɔ o muso sugu marali bɛ cogo di a mɛnna ɲɔgɔn kan fana ciden ko mani ata arrafaw kahinan fasalahu anni shay lam tuqbalu law sarata 40 yawma ciden ko ni mɔgɔ min taara lajɛlikɛla u bɛ kɔlɔnfilina i y'a ɲini ka fɛn dɔ la hari n'i ma da la i ka sali tɛmɛna tile 40 harisa o de la ko mani ata arrafaw kahinan fasalahu anni shay fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unjila ala muhammad sallallahu alaihi wasallam akon ni mɔgɔ min taara lajɛlikɛla fɛ u bɛ kɔlɔnfilina a ye kibariya dogolen minnu fɔ e dara u la ciden ko kuranna min jiginna muhammadu ka e kafirana n'a ye a tigi bɔra silamɛya kɔnɔ parce que ala ko kuranna kɔnɔ qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa allah ala ko danfɛ si tɛ sankaba 7 duguma 7 min bɛ ko dogolen dɔn ni ala kelen pewu tɛ ni mori ye ko dogolen fɔ dɔma ye ko dogolen fɔ soma ye ko dogolen fɔ
kolon filina ko dogolen fe idara la ye kafiri de abora silamya kono ni muso min kala haday ni me nu ye min fo dalen bala ba sarakati bo anye si haka ye ka yira la ka dabila ni ye fulan ka fo yade aka dabila ka bo la pew ni desera la ama dabila mushriki do abila kana mara maralite daga ye mushriki do ibabila bon ko ni mɔgɔ min wajurukɛla dɔ e taara sigi a kɔrɔ e b'a dɔn a t'a kɛ ka tiɲɛ fɔ mais a bɛ tiɲɛ tana minnu fɔ e fana tɛ se ka bangeli kɛ a bɛ daga i ka sigi ye wa a tɛ daga i ka sigi ye n'i yɛrɛ y'a dɔn a b'a kɛ ka minnu fɔ sawabaw tɛ e tɛ se k'u jɛya fana i tɛ se k'u bange wuli i ka taa ciden ko man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi فإن لم تستطع بقلبه وذلك أضعف الإيمان ciden ko ni ko ko no nya yelema ni bolo ye bolo te sika min yelema inen ka fo ni doni ke baga be ibe abake ka khataw ke ka cinya tanafo bangeli ke jamai ni fili kanata ni doni ke baga de be sika bangeli ka bake ka min fo ibake min fo ni te ninde do de law bi bolo ire ya do balawuni fitna tala i shebe ninna ciden ko kan ninde ke inen ka bange mais ni ire ya do ne te sika nin fo de nin nen kuma na ya ka fen fo sisa balawni fitna joli bode bala ciden ko ko ni bisukunye ka wuli kata ikawuli kata de onana ya wurela wala gari najala alaikum fil kitab an ija samitum ayati llah yukfaru biha aw yustajabu bi fala taqudu mahum na ye mogo ye ubetilon ke kenala ka ayawu ye ube chogo be alaka ayawu la ko fo chogo la fo chogo te minye ubetilon ke kenu ube kafira no ye ala ko kana shigi ka faruka de akoy kana shigi ka faruka hari ni nyina na isigira koy ka wuli kata ni hakili jigina ika wuli kata kana shigi ka farato nyali kelawka wala doni kiba be yoro me abake ka munu fo cinyate ete sheka ewa cinya mfana bange wuli kata akana fo nyana ka sabati parce que ni e doni kiba mo dalem bi la abake ka min fo e shigilembe ida delembe ima jabi jama min bo be trompe ni eyede uba fo ja yemin fo cinyado karasa yere tumbe ama fo ifo ni galon tunda tumbe kuma ibe mo trompe de e ka sigili ye kala mebe mo trompe de ni te se ka cinya bange wuli kata e kana lamya kana kinya nai bo ko turabu ko nabi nyuma bora nabi nyuma na wengalonde nabi nyuma ta ciden ko kana nabi yaqutu qatta faman wafaqa qattahu fajaka akun nabi nyuma do temena ale tumbe terewunci ni mo min ka terein kera nabi nyuma intade eta afule eska jombe on nabi nyuma tumbe tere sugu min ci cide mo foye janko e ka terein nabbe otama akun nabi nyuma do tumbe terenci na abe kibariya unyini naye ni mo min terein kera komi nabi nyuma tumbe tere min ci ni eta kera ode fajaka odo ni on nabi nyuma ka terein sugu ye min ye cide mo fo janko ena fo ko turaburo janko ena fo ko eta benna wode ma kele fulana nabi nyuma ala ye nin terein ken nabi nyuma ye aya de ani mu'jiza ni ale ya ka terein ke doro labe wa huciyama abe ko min yini ka foye ala ye nin terein cili ke alema aya de ani mu'jiza abe ko min ni Musa kam mugo nu ye ji nyini abe aka bereke ka ba kuru gosi chogo min jibe bo beren kera sababu ye kake aya na ye kaba kuru gosi ne ka fara gosi na jibe bo aye baji gosi na baji farala nin nabi nyim fana nabi nyuma nin tere ne tumbale fana ka tamashe ni ala ya kaye ni abafe kam min nyine ala fe na ye tere nchi ala be wa uchiama nabi nyuma dia ciren ko kana ne do nabi nyuma dia donc nonu nyen galonde nonu te sababu nonu te sika ke siray ko be turabula daga folon ni nyen nabi nyuma ala ni kama mwajiani aya ete nabi nyuma ye fulan na wahude tumbe jigale kan na ye tere nchi wahute jige eka foni shetane nani made wahate jige eka sabanna ciren ko ni mo min ka tere benna nabi mon ka tere made nabi nyuma ka tere chogoma fo janko na fo ka tere benna ma donc ni te se ka ke derele ko ibe turabu la daga turabu wo
ewa kolon fili yo ewa minye ko qira'atul kaf munum bu ewa ittege farade lajeo ko bu ka kibariya fo nimbere togoye ko mani ata kahina arrafa au kahina nimbere togoye haramu nimbere togoye ko kata ire bila qayibu nyininina kasorite qayibu do nimbere haramu ye ninte si ufule ka min fo teska turabu la daga turabu ye haramu de ewa kolon fili ye haramu de donc qira'atul kaf bi tegele laje haramu de do am nimbe katimu de ke wala haka ka fini birila o koni ye minye nimbe haramu nimbe lajeli silamiya sariyala ni mogo tara kelen kele segere nunun kelen kele segere ye min foye idara la ikafira ni qur'ana ni ma dala ikasalite minatile binani bon ko juma do ko misiru be fa ko ni mogo min nana kofe e be se ka teme kana teme kana jo alimami kerefe wa ay doni ko ko ote daga ye parce que alimami ka sigi yoro islamiya sariya de alimami ka jo yoro ka jo yoro kelen ka joye ani jama to ka bo nyogona ni e nana kofe iye ci e wa jo yoro soro yoro mi hari ni mogo mana i joye ka salli ala ko fattaqulla masatatum parce que ni masaila o ba fo ninde ma ko salatul mufarrid khalfa saf ko mo kelen kas ijo safu ko fe kasalli doni ke bawo doko ni kelen nana ya soro safu be dafara ika fere ke kado safu do kono ni mas do yoro soro ko ikelen kana jo safu ko fe kasalli ko ciden ko la salata lil mufarrid khalfa saf Cheikh Abdallah Bumbaji ben ninka Cheikh Salih Fawjani baka ni kelen nana ko ni safu dafara ko ikelen kana joko ibe salli de ika bila har ni jama sallira ni kelen de be salli ni kelen jora safu kafe ka salli ko ika salli te sa wo ni nye kuma folo tigi kuma fula na tigun parce que ni kuma folo tigu doko ni nana kofela fara ko ikata jo ikateme ikata alimami kinina ko ikata alimami kinina ben nin fo ka faraka kuma folo tigu do de ben nin fo kuma fula na tigun wulu ko ni e nana ko fe ya soro safu be dafara ni do yoro be safula fere ke ikado safu kono ni do yoro de ma soro safula few e kelen ne fana be almamini jama be sallila ko in nana yi jora yoro mi kelen ka jo safu ko fe ka salli ikasalli sadeno ko alaka aya koso fattaqullaha mastatatum ko ala ko isra la nya ka ko da mayira e kal do safula wajibi de do kuma sahalena o salli jo se nyere be binni mo de sera salli jo sen te ka jo ka salliwa ni mo men te se ka jo ka salli te sigia ni salli jo sen te ka kumbele minawa ni mo men de sera kumbele mina te korea ke ni kunya wo ko ni fana ye wajibi do de ni o wajibi ishe ko de mayira la idde sera ikelen ka jo safu ko fe ka salli ikasalli kani ko ciiden ko ja amaratukum bi sayfatu min masatatum ni nyaw nyamra ni minye aya ka she ko kala donc nu ciiden ko sallite mo ni kelen sallira safu ko fe woyede minni tugu do yoro bi bolo safula imado ikelen jora sallira sallitiye me emi tugu ina de do yoro de masoro e bolo pew foy kelen de kadjo almami ko fe e jama ko fe e ka salli ni e jora ni décédé fente ka salli la ka salli sahdendo munum ben ninka Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi ibn ninde kay ninde giriya Cheikh Albani alayhi ninde giriya Cheikh Muhammad ibn Salih Uthaymeen rahimahullah alayhi ninde giriya ni nana ni ma do yoro de suru pew e kelembe yoro mi joye ka salli besa mais donc ba fo ko ikam mo kelen sama ka farika hadisan min nana wala waye hadisu daif hadisan la fulende do hadisan min bena ko ikam mo do sama aka farika kofe hadisan la fulende kele fulana o ko niye mo sama na tigite salli kiri do iba teswisi aka sallila ni magara la ko iba sama iba teswisi aka sallila sabana iya sama ka bo yoromi ifule ka bo yoro fasamantila ka la ta yoro la min baraji ka dogo
parce que safu be ɲɔgɔn ye cogo min baraju be ɲɔgɔn ye cogo de la i filɛ ka bɔ baraji caman na ka taa bara baraji dɔgɔman de la nin ye joli ye saba naanina i filɛ ka wo bɔ safa kɔnɔ e y'ale sama ka bɔ yɔrɔ min wo bɛ bɔ an bɛ sira i kana ye hadisa kɔnɔ ciden ko man qata asaf qata'ahu Allah a ko ni mɔgɔ mɔgɔ safa tigɛ la bi tigɛ an bɛ sira i kana ye ni hadisa kɔnɔ n'i ye mɔgɔ sama ka bɔ wo bɛ bɔ saba naanina tɛ nin ye duruna i bɛ safa mun min bila lamaga la parce que ale bɔra yɔrɔ min nin bɛ gɛrɛ nin bɛ gɛrɛ nin bɛ gɛrɛ e bɛ safa mun min bila lamaga la donc nin tiɲɛli duuru bɛ nin ko in na wala mɔgɔ sama in tɛ bɛn aw u ko u ye jaabiri kɛ fana n'u ko tɛmɛ i ka taa alimami kɛnɛ ka taa fara alimami kan bunu semini ko rahimahullah a ko ni nana ale ma jɔyɔrɔ sɔrɔ an ko taa alimami kɛnɛ na fulana nana ma jɔyɔrɔ sɔrɔ an ko taa alimami kɛnɛ na sabanan nana ko alimami yɛrɛ ka fana tɛ kɛ safa dafalen ye sa ciden ye min fɔ alimami ka kibariya la fo a ka tɛmɛ aw ɲɛ alimami fana palasi bɔra o la sisan a fana kɛra safa ye kɛlɛ filanan n'a y'a sɔrɔ misiri tɛmɛ yɔrɔ si tɛ fo a ka safa de fara a bɛ mɔgɔw degun n'an ko mɔgɔ ka wuli kɔfɛ a ka safa bɛ fara fo alimami kini mɔgɔw tɔɔrɔlen b'a la mɔgɔw tɛ wisili bɔ o la a bɛ mɔgɔw yɛrɛ dusukun ladimi ka lafujunu k'a to a ka sali kɔnɔ tiɲɛli bɔ o fana la wala kuma sahalen ye min ye i nana i jɔra yɔrɔ min n'i ma dɔ yɔrɔ de sɔrɔ safu kɔnɔ jɔ ye i ka sali ka kɛnɛ subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk dɔ ka ɲininkali nana an ye hiju juru ko min fɔ hari sisan fure ka fɔ juru saralen kɔfɛ dɛ i ka taa hiji bon ko dɔ ko salo a ye y'a ka hiju wari sara m'a dɔn ko 3 wa bon ko ɲina dɔ farala hiju wari kan bon minnu bɛ hiju kɔɲa na hali bi a dɔw yɛrɛ bɛ jama la y'a fɔ n ye ko hiju kɛra 4,135,500 o hiju ye o de ye ɲina bon a ko dɔ filɛ ka fara hiju kan bon ale ye 3,000,000 de sara yala ni 1,000,000 ni dɔɔni min n b'a ale ta kan n'a y'o juru mina a ka balima dɔ la a ka mɔgɔ dɔ la n'a bɔra hijiyɔrɔ la k'o sara a ka hiju bɛ cogo di o la ale ka ɲininkali ye nin de bon fɔlɔ ni dɔɔnikɛbaw ko mɔgɔ kana taa hijiyɔrɔ la ka juru to i la juruw ye cogoya 2 de juru dɔ bɛ sarati de fɔra o juru in na sarati ma se e yɛrɛ b'a dɔn ni ne taara n ka hiju la n bɛ n ka hiju la ka na ni sarati in dafara a tigi ka juru se bɛ ɲɛ n b'a sara nin juru sugu nin tɛ bali hiju la dɛ misali la e ni dɔ ye fɛɛrɛ dɔ de kɛ a ye papiye 3 ni ɲɔgɔn cɛ an ka sarati ye de kalo 4 i bɛ n ka juru sara o kalo 4 aw ye o juru in dɔn ɲɔgɔn na nin kalo yɛrɛ de la ko kalo 4 de i b'ale sara dati y'o de sarati y'o de kalo 4 ma se i bɛ se ka taa i ka hiju la ka na ka bɛn sarati ma n'i nana n'a ka sarati sera fana i n'a sarati la sarati min na ko a ka juru ka sara n'i nana fana a se b'i ye a wagati fana i bɛ se ka juru sara nin tɛ bali hiju la nin ye juru cogo fɔlɔ ye jugu sɔrɔ cogo 2nan ni dɔɔnikɛbaw ko a man kan i ka taa hiju la ka juru to i la o ye de juru min a b'i kan na a sara wagati fana dati sera u bɛ juru min a b'i kan na sarati ma fɔ a ye n'i ye n t'a sɔrɔ i b'a di bon nin juru sugu dɔɔnikɛbaw ko a man kan i ka taa hiji kan nin dɔ to i kan na mais ni mɔgɔ min y'a ɲɛ tugu i taara hiji k'a to i kan na i ka hiju kɔni ka kɛnɛ i ka hiju sahalen do fɛn t'i ka hiju la dɛ a sahalen do mais i ye fɛn de kɛ min man kan i kan ka mɔgɔw de ka juru sara fɔlɔ sani ka taa hijiyɔrɔ la juru minnu n'u sara wagati dati sera u bɛ dati t'u la u tigi b'a kɛ a ɲini fɛ i k'i ka juru sara fana i ni nin juru sugu kana taa i n'o kana taa hijiyɔrɔ la mais hali nin juru sugu n'i y'a ɲini u tigi fɛ n bɛ taa hiju la
aye jendin katawa don ko ko no ye jendima ko bastala ko me do ko ni manka kake parce que bese kam maloya ka same ka jendima ka suruma jenay wala nin juru sugu de jurumi nu ko amanka kata hiju kenay o ye juru fulana inde juru sara e wasara li sarati dafalende do fo aka juru ka sarade shebiye ka sarafana atigi ba ke ki aka juru nyini fana ife fana kata hiju ka toila o manka o juru sarade sani kata mais ni nya to itara ika hiju ka kene mais aka juru inde bila ni ye fenke min manka mais ninta nambora nina ambina le ka jabula ninta jabu ye munye na yasro ninye shetigide bo sisa nde million kele min be fara wari ka ode ta le boro sisa mais ni ala ya kale ya do ale be barala ube komra side do nintara sanin kana ni fule ka nin juru min nyogonata nimbe soron kofe nka mina unna nka jago ne nka fenna nin nana asaralitin kono na fili bashi tenina ninte ko mi juru bashi tenina ibese kan ninta kika hiju dafa sai wa kika hiju wori dafa ni nana ni sebiye moy biye ibese ka tigita soro kadama bashi tola bon ni ñeñinin kali do de abora ko fe kana ko ewa muso do de do ana cede bilala ñogonna muso in konoma do aye ce wole ewa tribunal la aye ce wole famawla ce wole li famawla fana ye ce toro aye muso inge aye muso ge ko akata ka faso kono bo ko muso ka konoma de do ko muso ingene ko do nana afo aleye ko nin fule ka muso inge yala muso abese ka sagi ne amma ko be muso na bese ka sagi ka do ka sokono o be atese ka ke ko tara karamo do nyininka ko muso kono ma de do ni muso na ajigina aye denche de soro ko obedo har na ya soro le ya bilade ni muso injigina aye denke de soro ko abedo mais ni muso abilalendo na bilala akonomaro ko na jigina aye de muso de soro o ye furu boleni ko nana nin fo ale ko ale ma delika ni me karamo kan yin kan nina ulu kan yin kalifu le ninde ni njabu ye minye folo ulu ko aya gede ni bilali ma fo adiminana de aye muso ge ama bilali kuma fo adala muso ma bilaw parce que diminana ka mogo ge ube tay ka fasola ube bonka du kono doni ka ko nonun te bilali e folo de o ba fu nonu ma alikinayatu nonun ta sika ke bilali e folo fo e yere kan ngani ala ni kuma na ala ni ko ni ne ya ge ko kata ne ya bilade koy wala beke bilali ube ni ne ko tay ka fasola ne yi bilade koy abeke bilali ube ni ne ko bonka du kono len kala nyini be bilali da abeke bilali mais ni yere man nonun ke bilali uteke bilali o de lay munye kabu bu maliki ka hadisala tumami ciden ko umabbo ka musoma ako aka musoma tay faso kono sani alaka kiri tigen ni kola amake bilali donc ko kinayatu min fulen geni te ko ya gewote muso bilaye de aka muso ba ka konte de la ni dusu sumana abe anyina ka muso so mo fe muso ka saga ka so kono ni mabila bilalite ni ne amabila adiminane de droit ya ge ni dusu sumana be sag amabila de hari ni muso jigina ka muso do mais na ya soro bilali de forasa ta ni bilali kuma de fora ni akonoma de do aka idda de fo akata jigi wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada anna hamlahunna alakum muso minna bilala muso konoma ka idda yede aka jigi do na makoba ka musola na ya soro bilali de fora na makoba ka musola aka muso sagi kado aka sokono sana ka jigide ni muso koni jigira bilali de fora aka idda yede aka jigi na jigira a jigira ni denke de o a jigira ni den muso de yo o ye furu banne woni nyogonje ida banade denke de sorola den muso sorola ida banade na koni jigina bon na ya soro bilali ye bilali ko kelende ube fura sabama dafa
toujours a bɛ se ka furu mais a b'a ɲini kura de n'a jiginna k'a sɔrɔ a ma sagi bilali fɔlɔ dɔ filanan de n'a jiginna furu bɔra ni ɲɔgɔn cɛ de mais a bɛ se ka furu ka a ɲini a ka walijuw fɛ ɲini kura ye furu nafolo kura bɛ bɔ ka furu siri kura ye a bɛ sagi n'a jiginna kɔni bon nin hakilina min bɛ hari a bɛ jamana mɔgɔ dɔ hari a bɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔw dɔ bolo ni muso kɔnɔman bilala dɔrɔn a taara a ka faso kɔnɔ n'a jiginna a ye denkɛ sɔrɔ ko a yɛrɛ y'a yɛrɛ dɔn o b'a sagi ka don mais n'a kɛra denmuso de ye o ye furu bannen nin bɛɛ tɛ muso dɔgɔyali ye wa denmuso ni dɔgɔyali ni denmuso kɔniyali de filɛ nin bɛɛ donc mais k'a sɔrɔ l'électricité ninnu na den na la ni muso kɔni a kɔnɔma de la jiginna denkɛ dɔ denmuso dɔ fulaniw dɔ ni kɔnɔ kɔni min b'a la o kɔnɔ jiginna n'o kaba i da de banna ni bilali ma dafa ni mako b'a la i b'a ɲini kɔrɔ i b'a furu ni bilali dafara saba ye fo cɛ wɛrɛ k'a furu a tɛ daga ye